Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala alhabibi albashir almustafa ambi ala tanu ka ala taala wale imando ka kishini nema nyini akoke muhammadur rasulullah ka ani asomo sanumo telesir fla la jabao malikono malikoka ka ufoka wale imando aka jamuka kerenkerene sanfe na falima ko la mokene walma ladabu kene ni jamuka kerenkerene telesir fla fe ka donbaw bismillah kene kono anuka boroke la moka bi anga ma welele ode anga karamo muso baflaye munu sigero benedo Bamako maya anga ma folo ode madame Traoré Seyda Hindou Coulibaly malmatu salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah foli ko masegine anga ma welele flana no ye anga malmatu ye madame Makaji Fatoumata Sawane ale refene siglendo Bamako sigero bendo Bamako maya malmatu salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah anga malmatu ka foli ko segine koroko amesingana jemuka kono bi amena baroke feminka odiye furuye ni yame ko adamadiya akaseka ke tanga kono adamadiya akaseka ke ladabu nyuma kono ibina nae furu kono folo malmatu Hindou furu yere mude. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafi khalqillah usay jawara ambe aw fu ka barkada ka wole ni mando inshallah iye nyiningali mikeni nyiningali na famamba alhamdulillah ni ngena ma yere taka laje adlone no bolo dowla a bolo la bilibili do de furu Allahu akbar inafo ka bokolo sanuya ka horonya ni dambe segi mama abe soro furu kekunyuma ani furu sabatili la sharia hukumu konnala furu ni kekumba bala ode an bokolo be se ka sanuya ani an dambe be se ka latanga ani an be se ka to sharia ka hukumu konnala chogomina tanke an ko kan islamawi usay furu be ben cheni muso de che cheni chete furu muso ni muso fene te furu ola ibe singa yi furu ye lamo kumbai parce que furu kelen ko fedi adamadiya marabena sigida kono kabila la ani du kono fo ka se balma yawma o bebe soro de tuma mina ni furu kela inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin madame Traoré Seyda Hindou Coulibaly anye famu soro ikani walawala na kafo furu adamadiya la sanuyali do damela tangali do sisan amina kuma galamatin kun anga malmatula madame Makaji Fatoumata Sawane boraka mesa malmatuka kuma la ka fo furu de bi damela tanga yali sharia kono silamia sharia furu ye fen jako yali yo kono wa walma ma be ke silame kasorali mafuru ye refeneke. Alhamdulillah rabbil alamin usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa salim tasliman kesiran salim usay jawara ki fo ki barkada ni ko furu sharia konnana sharia ye furu layini mais sunande do sharia konnana usay jalo ni ala sona mogo min ka furu ke iye sharia labato I tugura kira ka sunan no fe mais ni mogo min yere ko ne ti furu ke ne be se ka tote furu kunye minye ntina do tieni fene konnana ntina yere bla ko wore fenna ne be se ka tote sharia ti nomine sunande do kira ka tasira do adamadiyan tabolo dore do mais ne mogo min ya yira ne bi se ka tote bi se ka je furu ko basi fo iti kan sharia ti nomine ola. Alhamdulillah amba fo ko ay nafa basro ni dakurunya fly la selila kabo anga malmatu bawo yorola amesengana madame Traoré Seyda Hindou Coulibaly naam ibora ka fo anyi sisa furu bokolo la tangalando yali mabe mgo yete ndronde a jaranye ina be sigike walma sharia de be furu yere la ni furu kerati ab foko furu walma sharia ti alade. Alhamdulillah usay ngali ndialangi furu kechogo islamia ka hukumu kono ani adamadiya sharia tuniuna
mɔgɔ tɛ muso ye dɔrɔn ka sin k'a ta ka bila i ka so furu bɛ kɛ ni sariya dɔw ani bɛnkan dɔw de ye minnu bɛ tɛmɛ furutigiw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ ni e ye den cɛman ye sisan mansaw de b'i la bɔkolo de b'i la n'i ye den musomanw ye fɛnɛ i bangebaaw de bɛ yen i kan ka ɲini minnu fɛ nka bisa an ka furu kɛcogo ani fɔlɔ ta ou bien kira y'a laɲini cogo min olu cɛ ka jan kosɛbɛ. Seyda kuma k'a fɔ cɛ ni muso a ye ɲɔgɔn ye aw yɛrɛ kanu donna ɲɔgɔn na o tɛ se ka sariya o n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ni aw kanu donna ɲɔgɔn na aw tɛ se ka yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ ten wajibi de don furu bɛ kɛ ni hukumu dɔw ye a dɔ de ye furu nafolo bɔli ye a dɔ ye seereya ka sɔrɔ aw fila la nin ye anw den ye nin ye Kulubalakaw den ye nin ye Tarawelakaw den ye an ka mɔgɔ don anw y'a seere ye wa an b'a di an y'a minɛ an jɛnna n'a ye k'an den di Tarawelew ma ou bien Kulubaliw ma olu fana ko an jɛnna n'a ye an y'a minɛ furu sariya dɔ ye o ye seere sɔrɔlen kɔfɛ k'a fɔ furu in b'a kalama ou bien ne bɛ kɛ furu in kotigi ye o bɛɛ ye furu sariya dɔ ye a ka ca nka dɔɔni dɔrɔn ka fɔ Seyda b'a tɔ dafa ni Ala sɔnna ma furu tɛ taa n bɛ segin ka nin nɔfɛ halisa Malimatu i ko seere seereya in o bɛ ɲini cɛ dɔrɔn de la walima a fila bɛɛ de ka seereya bɛ ɲini seereya bɛ ɲini fan bɛɛ o sayi seereya bɛ ɲini cɛ la a bɛ ɲini muso la m'a f'i ye sisan ko cɛ ni cɛ tɛ ɲɔgɔn furu muso ni muso tɛ furu cɛ ni muso de bɛ furu o tuma cɛ ka seere filɛ muso fana ka seere filɛ olu fila bɛnkan de bɛ na furu in kɛ sisan ka fara furu nafolo fana bɔli kan o min ye furumuso yɛrɛ ta ye ni mɔgɔ wɛrɛ jɛn t'o la furu ko tɔ ninnu a wariba bɔ ni a musakaw olu laɲininen don n'a se bɛ yen nka min y'a wajibi ye o de ye furu nafolo ka bɔ k'a di furuden ma a ka hakɛ ye o min ye furu taalan o ye. I y'a faamu Seyda Madame Tarawele Hindu Kulibali sisan an bɛ segin ka na an ka Seyda yɔrɔ la Madame Makaji Fatumata Sawani sisan i bɔra k'a mɛn Malimatu ka kumaw la k'a fɔ furu a jɔsenw sariya ka hukumu kɔnɔ ko a mago bɛ furu nafolo ka dɔn seerew ka dɔn somɔgɔw ka jɛn di sisan seere yɛrɛ mɔgɔ joli de bɛ ni seere la. Alhamdulillah Usayi Jawara an bɛ an ka Seyda ka kuma jidi seere kan ka kɛ cɛ ka kotigi ani muso ka kotigi furu yɛrɛ ye cɛ de ye ani muso n'i y'a mɛn furu dɔrɔn fo cɛ ka kɛ yen muso fɛnɛ ka kɛ yen n'olu kɛra yen sisan olu de ka seerew bɛ na mais Usayi Jawara ni cɛ ka kotigi nana ni muso ta ma na a bɛ kɛ fangelema de ye cɛ ka kotigi bɛ na muso fɛnɛ ka kotigi bɛ na donc olu de bɛna seereya kɛ sisan nɔ jɛ min bɔ olu fila de ni ɲɔgɔn cɛ furu kɔnɔna na sisan n'i y'a faamu min jɔmɛ ni cɛ ka ko ye ani min ka muso ka denfaya bɛ min bolo olu ni o fɛnɛ ka seerew k'a fɔ n ye n den di karisa ma n ye karisa denmuso ɲini seere ka kɛ côté fila bɛɛ la n'o kɛra sisan nɔ jɛ min sɔrɔ ka di mais Usayi Jawara o k'a sɔrɔ muso bɛ yen cɛ bɛ yen olu bɛ jɛn di sisan seerew ma ko awɔ ko anw sɔnna an bɛ nin ko in na donc sisan nɔ o bɛ seerew ka ko nɔgɔya u bolo n'o kɛra sisan nɔ a bɛ fɔ musolakaw b'a fɔ ko an y'a di donc sa cɛ fɛnɛ ka kotigiw b'a fɔ ko an y'a minɛ o de ye furu yɛrɛ belebeleba ye ni Ala sɔnna ma halisa an bɛ segin ka na i nɔfɛ Madame Makaji Fatumata Sawani furu nafolo ko kuma in fɔra a kɔnɔ o ko muso ko ɲɛna wara k'a tɔ to nafolo ko ye ko o ma ɲɛnabɔ yali furu nafolo in n'a da dɔnna k'a bɛɛ sara jagoya o de bɛ furu daga wa walima ni jɛnna n'a ye ka dɔ juru ta la walima ka dɔ di o bɛ ɲa la wa. Alhamdulillah Usayi ni seerew kɔni sɔrɔla ka jɛn di ka ban ka bɛn furu nafolo da kan furu nafolo da dɔnnen kɔfɛ alhamdulillah ni a se bɛ cɛ ni a somɔgɔw ye u b'a bɛɛ di n'o yɛrɛ se t'u ye u bɛ dɔ di k'a tɔ to yen Usayi Jawara ni o si se t'u ye bɛn kɔni kɛlɛya kan jɛn dilen an y'a di wa an y'a minɛ furu bɛ kɛ mais furu nafolo a bɛ tila ka di a ka da dɔn jɛn ka kɛ n'a ye jɛn ka kɛ ni a ye quelqu'un soit i y'a bɛɛ sara walima i ye dɔ juru ta walima i y'a bɛɛ juru ta o ye furu dagalen awɔ jɛn kɔni ka kɛ n'a ye dɔrɔn an sɔnna
i ye dɔ di kɔfɛ i b'a tɔ di walima an sɔnna i bɛ tila ka na n'a ye ko in bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ de kɔnɔna na ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina yɛrɛ inshallah taala an baden TV siri fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ wele ko ladabu kɛnɛ k'an ka karamɔgɔbaw bisimila an ka malimatu seydatu an n'u ka kuma lamɔ kan lamɔ ye fɛnba ye n'a taara ka maa min dan fɛnba taara k'i dan ala kira ko ten kisi nɛɛma bɛ a ma ko masa ma foyi di a den ma fɛn ɲuman na min ka ɲi ka tɛmɛ lamɔ ɲuman kan Seyda Hindu lamɔ yɛrɛ a mago bɛ mun ni mun de la Musa ye ɲininkali diyala n ye kosɛbɛ lamɔ mako bɛ fɛn ba min yɛrɛ la bibi na an ka société kɔnɔ o de ye furu in yɛrɛ parce que n'i y'a jateminɛ ni furu kɛla de ka denw sɔrɔ halalaya hukumu kɔnɔna la i bɛ se ka den sagona ko kɛ den na ka don i ɲɛna da fɛ o b'a yira fa ba olu de bɛ lajɔ sisan ni lamɔ ko ye siga t'a la o de la alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ma k'a b'an ma ni furu ye mais n'an bɛ furu kɛ suganti ta ka kɛ muso ye min ye diinɛtigi ye a y'o fɔ cɛw ye wa musow ta la fɛnɛ a ko muso ɲuman kelen o ka fusa ni cɛlankolon ba kelen ye bon o kɔrɔ ye jumɛn ye sisan aw minnu bɛna jɛ ka foyer créer ka dugu bɔ aw la ka jamana bɔ aw la ka kabila bɔ aw la fo aw de ka kɛ dilanlikɛla ye o de la lamɔ juba dɔ ye furu de ye sayi ni furu kɛla ka furu ɲɛ furuden fila lamɔnen don siga fosi t'a la minnu bɛ bɔ olu la o bɛ kɛ ɲuman ye donc aw b'aw ka lamɔ kɛ o cogo la den minnu bɛ bɔ yen olu fana bɛna den minnu sɔrɔ hakɛza diɲɛ yɛrɛ bɛ ɲa de tuma min na ni furu ɲɛna Seyda an bɛ segin ka na madame Makaji Fatimata Sawane Hindu bɔra k'a fɔ an ye sisan cɛ ani muso ni furu ɲɛna aw bɛna aw labɛn den lamɔli fɛ yali cɛ ni muso yɛrɛ ka sigi yanni den ka na hakɛ dɔw bɛ yen cɛ ni muso kan ka jɛ min na ko o ta wa ɲɔgɔn ye naam hakɛ bɛ yen Usayi Jalo hakɛ ni Usayi Jawara hakɛ bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ furu kɔnɔna na min bɛ denmisɛnnin ninnu ka mara sinsin k'u ka lamɔ sinsin Usayi o dɔ ye jumɛn ye danaya cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ danaya tɛ bɔ yɔrɔ kelen na dɛ a bɛ bɔ cɛ yɔrɔ la cogo min na a bɛ bɔ muso yɔrɔ la ten ni aw fila jɛra ka kɛ danaya mɔgɔw ye donc san fɛn minnu bɛna bɔ aw la aw bɛ se k'o mara ka ɲɛ ka jogo ɲuman don la danaya Usayi Jalo e dalen don i muso la a mana bɔ ka taa diɲɛlatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i ka danaya bɛ a kan yen nɔ hali n'e welela telefɔni na ko allo ko Jawara k'i muso bɛ nin yɔrɔ masina na a bɛna nin kɛ a fɔ ayi ne dalen don muso la danaya bɛ anw ka furu la donc n'o kɛra furu bɛ ɲɛ a bɔ cogoya kelen na e min fɛnɛ ye muso ye cɛ b'i bɔ don a bɛ taa baara yɔrɔ la a bɛ se ka voyager e mana wele k'e to i ka gabuguda baaraw la i ka furuso sigi la k'i cɛ bɛ ka nin kɛ dɛ a fɔ ne dalen don cɛ la a ti sɔn nin ma danaya ye fɛnba ye donc danaya bɛ bɔ cɛ yɔrɔ la cogo min na a bɛ bɔ muso yɔrɔ la Usayi Jawara a dɔ ye jumɛn ye kanu fo kanu ka don furuden fila ni ɲɔgɔn cɛ furu yɛrɛ kelen kɔrɔ kɔfɛ furu kelen kɔrɔ kɔfɛ fo kanu ka ye mais ne ko ne tɛnɛmuso den bɛ yen min n'a ɲini ka di n denkɛ ma e denkɛ ko a ba ne tɛ karisa fɛ donc kanu ma don ni ɲɔgɔn cɛ fo ka kɛ balimaya ni sindiya ye donc fo kanu ka don furuden fila ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ furu yɛrɛ kɔnɔ furu kɔnɔna na fo ka ɲɔgɔn kanu ne bɛ e fɛ n bɛ fɛn bɛɛ to i ta la n'i ko ko n bɛ o kɛ mais Usayi Jawara e bɛ ka yira n na ne yɛrɛ mago tɛ e la yɛrɛ Usayi ma kɛ furu ye fɔlɔ dɛ donc ne bɛ e fɛ cogo min na n kɛra i fɛ ka fɛn bɛɛ to i ta la ka fɛn bɛɛ k'i ye a yira karisa ne fɛnɛ bɛ e fɛ o cogoya kelen na aw fila bɛ ka kanu yira ɲɔgɔn na k'aw ka fɛ yira ɲɔgɔn na furu kɔnɔna na ni o fɛ n'o kanu yira ɲɔgɔn na a ka ca Ala fɛ denmisɛnnin minnu bɛna sɔrɔ kɔnɔna na donc olu bɛ mara sɔrɔ ka ɲɛ u bɛ ladamu sɔrɔ ka ɲɛ o kɔfɛ a dɔ ye jumɛn ye Usayi Jawara ko hinɛ furuden fila ni ɲɔgɔn cɛ aw ka hinɛ ɲɔgɔn na hinɛ tɛ bɔ fankelen fɛ o parce que furu ye cɛ ani muso donc muso ka hinɛ a cɛ la cɛ fɛnɛ ka hinɛ muso la n'o kɛra dɔrɔn i b'a ye furu in bɛ kɛ furu duman ko dan ye furu yɛrɛ mago de bɛ nin fɛn ninnu na pour a ka kɛ foyer duman ye furu ka kɛ foyer duman ye et puis fan fila bɛɛ lajɛlen na a kana kɛ côté kelen dɔrɔn ye
usayi hinɛ muso la muso dir'e ma de k'i k'a lamara usayi Jawara muso filɛ nin a di a mara bɛ cɛw bolo mais dani fɛnɛ na muso danna ka bɔ cɛ la o kama kira bɛ a fɔ an ɲɛna ko muso b'i n'a fɔ galaka kolo ko ni k'i b'a kuru ka da ɲɔgɔn na dɔrɔn ko a bɛ kari a b'o cogoya la ni k'i b'a tilen k'a dama tɛmɛ a bɛ kari donc hakili de bɛ kɛ ka kuma in baara donc n'i hakili kɛ k'a baara i bɛna hinɛ muso la muso fɛnɛ b'o cogo kelen na hinɛ patɔrɔn na ni hinɛna la dɔrɔn aw ka laɲini ye min ye furu kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ o caman bi sabati aw ka furu kɔnɔna la. N y'a faamu Seyda Madame Makaji Fatumata Sawane i bɔra ka an nafa ni nin dɔnnibaa ba ninnu kumakan ye sisan k'a fɔ furu mago bɛ danaya furu mago bɛ kanu na furu mago bɛ hinɛ la Seyda Madame Tarawele Hindu Kulubali jidilan b'i bolo ka jidilan bɛ yen Usayi furu yɛrɛ dulonlen don Ala subhanahu wa ta'ala bolo a ko wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma kanu ani hinɛ Ala ye furu dulon o fila la mais sariyatigiw y'a ci k'a fɛsɛfɛsɛ ka se fɛn 5 ma Seyda ye 3 de fɔ o la sisan a ka ɲɔgɔn kanu a ka hinɛ ɲɔgɔn na a ka ɲɔgɔn bonya o b'a kɔnɔ bonya ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ Usayi den minnu bɛ bɔ aw la n'olu y'a sɔrɔ cɛ bɛ ka muso bonya muso bɛ ka cɛ bonya olu fana bɛ kɛ maa bonyanaw ye mais kuma mana nɔgɔya e d'a ma i b'o fɔ furumuso ma cogo min ka di ye mansaw sigilen ɲɛna furumuso fana b'o kelen segi denmisɛnninw ma mansaw sigilen ɲɛna o la denw bɛ lamɔ ni o cogoya in de ye o de la n ko ɲɛnamaya yɛrɛ tonen don furu jɔsen dɔw la furu ka ɲa o bɛ denmisɛnninw ka lamɔ ɲa o bɛ ɲɛnamaya sinsin i b'a dɔn Usayi a dɔ fana ye jumɛn ye a ka ɲɔgɔn jɛɲɔgɔnya cogo cɛɲa furuso kɔnɔ o bɛ nasɔngɔ di cogo la o bɛ furuso yɛrɛ ko la o bɛ aw balimaw ɲɔgɔn minɛ cogo la hali aw mansaw ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ sɔn ka min kɛ i mansa la kan'o kɛ i muso mansa la muso fana b'o cogo la i tɛ sɔn ka min fɔ i fa ni ba ma kana sɔn k'o fɔ i cɛ taw ma a mana gɛlɛya cogo cogo furu tonen don ni nin bɔlɔ 5 ye ni bɛɛ y'i ka fan gere a ka ca Ala fɛ furuso bɛ sabati a mankan misɛnnin bɛ dɔgɔya sinon ɲɛnamaya yɛrɛ sigilen don dɔ bɛ e la dɔ bɛ ne na dɔ bɛ fan 2 bɛɛ la mais ni an jɛna ka sigi a fɔla ko n'i ko n'an ka sigi ko n'an ka kɛlɛ mais kɛlɛ in kɔnɔna la sisan an bɛ ɲɔgɔn faamu an bɛ ɲɔgɔn dɔn e bɛ dɔ ta ne bɛ dɔ bila sigi bɛ diya o la minnu bɛ bɔ anw na n'olu bɛ ka kɔrɔbaya olu bɛ yeli kɛ ka filɛli kɛ anw de fɛ furu ɲɔgɔn 2 fɛ hali lamɔden minnu b'i bolo so kɔnɔ n'u t'i denw ye u bɛ filɛli kɛ aw de kuma cogo la aw baro kɛ cogo hali aw fini don cogo u bɛ filɛli kɛ o de la du kɔnɔna la o de kosɔn n ko ɲɛnamaya tulanba ye furu ye ni a ɲɛna inshallah taala Fatumatu halisa n bɛ gɛrɛ i la i da sera i ka kuma dɔ kɔnɔna la sisan ka fɔ a ka ɲɔgɔn bonya furu ɲɔgɔnma 2 muso b'a cɛ bonya cogo min na a jagoyalen don cɛ fɛnɛ kan i k'i muso bonya Usayi a jagoyalen don cɛ kan i k'i muso bonya mais bonya cogow tɛ kelen ye an fɛ yan muso de b'a suli ka ji di a cɛ ma mais ni cɛ sulila don o don k'a fɔ karisa i ka ji bɔ la u b'a fɔ ko fa bɛ cɛ in na kama sɔrɔ sariya bolo olu tɛ kojugu ye furu kɔnɔ mais a kɛcogo de b'a kɛ kojugu ye Usayi du falen don jamana i mansaw sigilen bɛ e taala i suli i muso ma ko ji bɔ la i ma kojugu kɛ nka sigi cogo la i ye kojugu kɛ a b'o cogo fana na a fɔla ko ni muso cɛ nana i k'a kunbɛn nisɔndiya ni bonya ye ko sugu dɔw bɛ yen e y'o ta k'o kɛ cɛ la kɛnɛ kan hali ni ko ka di mɔgɔ min ye a b'i ka ko fɛgɛya a bolo o de la an ko bonya ka ɲi furu kɔnɔna la bonya tɛ furukɛ dɔrɔn ye bonya tɛ furumuso dɔrɔn ye aw bɛ jɛn de ka bonya in kɛ ɲɛnamaya sigilen don ko minnu kan fɔlɔ Usayi o dɔ de ye maloya ye o dɔ de ye sabali ye fo aw 2 bɛɛ de k'o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ furu kɔnɔna la o de la Seyda da sela ma k'a fɔ furu dulonlen don danaya ni kanu na fo ka taa se hinɛ ma olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sisan o laban de ye k'a ka ɲɔgɔn jɛɲɔgɔnya cogo cɛɲa mɔgɔya ko la o kɔrɔ ye jumɛn ye fɛn o fɛn ni o tɛ bɛn e ma ni e b'a ye k'o ye ɲugutɔ ko ye ou bien o ye dɔgɔyalima ye dɔ kan'o ta ka dɔ sɛgɛrɛ i mansa sigilen ɲɛna i tɛ sɔn ka min kɛ donc i muso mansaw ou bien i cɛ mansaw sigilen ɲɛna kana sɔn o ma n'o kɛla dɔrɔn hali n'a wajibiyalen don a ka kɛ a bɛ yɛlɛma ka kɛ dɔgɔyalima ye Ala k'an kisi o ma amina ya rabbi alhamdulilahi rabbil alamin an baden TV fila lajɛbaaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye TV sanfɛ ladamu kɛnɛ lamɔ kɛnɛ
ni maa o maa ni lamɔ taara k'i dan fɛn bɛɛ lajɛlen taara ka i dan ani an ka malumatuba 2 de bɛ ɲɔgɔn bolo bi madame Makaji Fatumata Sawane min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma yan wajulikɛla don min bɛ laseli kɛ ka maaw bila Alahu Taala ka diinɛ sanuma ka Jamiyatu Ansarudini kɔnɔ ani malumatu madame Tarawele Seyda Hindu Kulibali mɔgɔ lakalana don wajulikɛla don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamana Tikɛna ma an bɛ baro la fɛn min ka bi o de ye adamadenya yɛrɛ kɔkolo adamadenya sinsin la n'o ye furu ye furu ɲɔgɔnma 2 fɛn minnu ɲinien don aw fɛ baro bɔra o kan fo ka na se sisan an bɛna don lamɔ denw ka lamɔ ni furu ɲɔgɔnma 2 ye ɲɔgɔn kanu jogoba 5 min fɔlen filɛ nin ye sisan aw fɛ ka fɔ o ɲinien don furu kɔnɔ aw bɛɛ k'o kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kanu ka da ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ ka ɲɔgɔn bonya ka adamadenya baara ɲumanw kɛ ɲɔgɔn fɛ jɛɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔ sisan denw ni Ala ye denw kɛ garijigɛ ye yali denw ka hakɛ fɛnɛ bɛ masaw kan furu in kɔnɔ a ka se k'olu jogo ɲumanya wa bismillah o sayi denw hakɛ bɛ parce que furu kɛlen kɔfɛ ni hakɛ bɛ dafalen ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ni Ala ye garijigɛ teliya den de bɛna o den min bɛna o ye Ala ka sɔn fɛn de ye n'a ye mɔgɔ min kanu ni a ye a b'a d'i ma n'a yɛrɛ ma mɔgɔ min kanu ni a ye e b'a ɲini cogo sugu bɛɛ dɔ la a t'a di e ma wa Ala tilala k'a fɔ an ɲɛna a ka kuranɛ kɔnɔna na tuguni ko ale Ala bɛ den ni mɔgɔ ma mɔgɔ min y'a ja ni a y'ale ja a bɛ dɔw ta bɛɛ kɛ cɛman de ye o sa a tɛ musoman kɛ a la n'a ka di a ye a bɛ dɔw ta bɛɛ kɛ musomanin ye a tɛ cɛman k'a la o cogo kelen fɛnɛ don a bɛ tila ka dɔw ta sogin cɛman ani musoman yɔrɔ bɛ Ala sɔn ye dɛ o den sɔrɔlen kɔfɛ a ka hakɛ minnu bɛ yen nɔ den ka hakɛ fɔlɔfɔlɔ min b'i kan i ka tɔgɔ ɲuman da i den na i ka kantigɛli kɛ a ye ni a se b'i ye o kantigɛli min don Sayi Jawara a ma nɔgɔn dɛ parce que an musow bɛna an plaignent de ko ne jiginna de fo saga ka faga patron b'a bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la a k'a bɔ yen ka na n'a ye ne kɔni jiginna de saga de bɛ faga denkundi de bɛ kɛ mais est-ce que o la a hakili tora furu jɔsen 5 in a kan ka min kɛ ɲɔgɔn ye wa a hakili parce que o ye hinɛ yɔrɔ ye ni e hinɛna cɛ la i tɛna na daga don a da la o de kama jɔsen 5 in kan ka baara ka kɔn den sɔrɔli ɲɛ n'i y'a baara ka kɔn den sɔrɔli ɲɛ ni den sɔrɔla Ala sɔn don Ala ka nɛɛma don n'a fa ye fɛn sɔrɔ ka na ni a y'a ka kantigɛ tɔgɔ ɲuman dalen kɔfɛ a la alhamdulillah ni a ma fɛn sɔrɔ fɛnɛ dun Ala sɔnna k'e bolo 2 ɲuman bɔ i ka hɛrɛ la o bɛɛ ye Ala tanu dɛ ye o bɛɛ ye Ala barika dɛ ye n y'a faamu i n'a fɔ lajɛjɛkuluw bɛɛ lajɛlen ye faamu sɔrɔ ni baroda in na cogo min na an bɛ segin ka na an ka malumatu yɔrɔ la madame Tarawele Seyda Hindu Kulibali furu aw ka nin babu in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ n'a fɔ furu ye fɛn cɛ ɲuman de ye furu tɛ fɛn duman ye sabu sigi a mago bɛ ko caman na hali n'a sɔrɔ la sisan an da sera fɛn dɔw ma e bɛ mun de fɔ furu ɲɔgɔnma 2 ye ladilikan na halisa alhamdulillah Sayi o ɲininkali diyara n ye kuma teliyala furu ɲɔgɔn 2 fo aw 2 bɛɛ ka jɛn ka sabali de furu ɲɔgɔn 2 fo aw bɛɛ ka jɛn ka sabali sabu Sayi adamaden misi 100 bɛ gɛn bere kelen na mais adamaden bɛɛ ni a gɛnbere de don cɛ ni a gɛnbere muso ni a gɛnbere donc cɛ ka sariyaw ye cɛ taw ye muso taw ye muso taw ye donc n'aw sabalila ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye sigi bɛ diya mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɛbɔ aw fɛ wa aw bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ladi mais n'aw ma sabali don o don aw ka dabila de bɛ fɔ kamasɔrɔ furu kɛtɔ fɛn o fɛn kɛla tiɲɛni o tiɲɛnikɛla ɲina a bɛ kɛ o bɛɛ kɔ i b'a dɔn an ka bi furuw la a gɛlɛyala fo ka taa gɛlɛya fo a kɛlen bɛ sababu ye k'an denw gala an bolo ka sabu kɛ nafolo bɔta ani ko cɛya ye donc ni o furu in kɛla e nana sɔrɔ jogo dɔ bɛ muso in na min man di ye ou bien i nana cɛ ka so i nana sɔrɔ kɛwale dɔw bɛ yen min tɛ bɛn e ma jagoya de don aw bɛ sabali de étape par étape fo ka taa o ko in dilan k'a bila sariya hukumu kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni lebu ye furuden 2 bɛɛ ka kɛ sabalibaga ye furu kɔnɔ o de bɛ an ka bi société yɛrɛ nɔgɔya kosɛbɛ inshallah Ala ka sabali nɔgɔya an ma i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na nin ye jɛmukan ye
erla baaraw do ni ala ye sidi baro to be kɔfɛ inshallah taala ni jëm kan dayle ne ko caman bi akono mo bina walanda caman sɔrɔ aw ka ni baro nunu senfɛ sabu an bɛ ka tɛmɛ fɛn caman ka furu kɔnɔ sisan aw ka baro bɔra ka fɔ o bɛɛ de ye furu dɔ ye n'an taara k'olu to an bɛ furu kɛ gɛlɛya kɔnɔ seda madame Makaji Fatumata Sawani kumakan laban ani folikan kumakuncɛ kuma la. Alhamdulillah say kumakan laban min bɛ a bolo o de ye furu minnu bɛ ka kɛ sisan furu kuraw minnu bɛ ka taa don furu la falakaw fan fɛ balakaw fan fɛ bɛɛ k'i ka kɛta kɛ bɛɛ k'i den bilasira ni hakili ɲuman ye n'o kɛra dɔrɔn furu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ si sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don furu bɛɛ la k'a kɛ furu simaw ye an tɛ bɔ kuma kɔnɔ f'an k'an ka kuduwa fo a se Yidi Sherif Usman Madani Haidara Ala ka si janya Ala ka nin kɛnɛya an bɛ an lajɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli belebeleba ye aw yɛrɛw ta ye k'Ala ka sigida wɛrɛ yira an kɛnɛman na Seda Madame Tarawele Hindu Kulibali kumakuncɛ kuma la foli kana o sai n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na furu ɲɔgɔn filaw masaw n'aw ye fɛn o fɛn don denw kun n'aw ma jogo don foyi ma don ɲɛnamaya sigilen bɛ jogo kan silamɛya ko t'o la silandan ko t'o la an ka jogo don denw kun a cɛman ni musoman bɛɛ ni cɛ ye jogo ka ɲi ni muso jogo ma ɲi cɛ bɛ se ka muso yɛlɛma ka kɛ jogo ɲuman ye ni muso fɛnɛ jogo ka ɲi ni cɛ ta ma ɲi e nana dilali yɔrɔ de la e bɛ se ka yen yɛlɛma k'o ɲa o ye n ka kuma laban ye k'a fɔ furukɛlaw bɛɛ ɲɛna o kɔfɛ an bɛ lajɛli jamakulu bɛɛ fo k'a fɔ ko nin ye ko daminɛ ye furu babu ka ca n'Ala sɔnna sigida nataw la a tɔ caman bɛ yen da ma se min ma o la an bɛ aw fo k'aw barikada ka dugawu kɛ teleso in ye a lajɛlaw bɛɛ ka tila ka karamɔgɔ ni a ka denbaya fo o min kɛla sababu ye ka nin baara ɲuman in yira an na o y'an ka folikan ye ka lase bɛɛ ma ayiwa alhamdulillahi rabbil alamin an baden TV sirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na ka fɔ nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen télé sirifila sanfɛ ka malamatuw bisimila an n'u ka baro kɛ lamɔ kan n'a bɛ fɔ a ma ko lamɔ kɛnɛ foyi ti lamɔ bɔ a ka baro bɔra o kan sisan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an ka bi maa welelen kun ye an ka malamatu Madame Tarawele Seda Hindu Kulibali n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamana cikɛna ma wajulikɛlaba don Jamiyatu Ansar Dini kɔnɔ maa welelen filanan o de kun ye Madame Makaji Seda Fatumata Sawani ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Korofina Arazel ma wajulikɛlaba don Jamiyatu Ansar Dini kɔnɔ an b'o fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ u y'a bɔ dɔnni min na Ala kana dɔnni ban farikolo min y'a dɔnni d'an ma Ala kana farikolo in jeni sini kɛnɛya Ala k'o d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma wa haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu